Radio Urale FM Kungafe. Benga Badara Saja, ne donki baru kene chogole. Kuna fonjika bo ye mune fobi. Ikepeu. Kuna fonjika bo ye mfo kanendo ola ko wala bamananga kenyino. Osobe Ega sego famia kitisi ki waro kaso imatoro. Jati. Benga fo kasro isoko lady do Radio Urale FM no. Kosebeke. Fiye tuguda keme ani woro tomi murumuru duru fiye shuru noroma. Ayo. Wati kile oyasro lame baga bela jele mega wati kile mingono o dafale initi tegu. Dalaga je. Kamasro benge Badara Saja ale red dafale be inna fo nisongo ni drome kile ya je ikungulu be bla furwa mpalangono. Jokungulu. Ayinge dafale de bea. Okay. Idafale teku. Sigatala. Femi ngo bila sisandro peut-être okone mbafa ngo peut-être parce que mo gote mo goddo kosobe katema ereka. Femi ngo kon mbesiga ila funa kera Orange Money ko peut-être de Islam joli ali sayti fa don kosobe. Ay ngo peut-être parce que ça yani angela to doy bombardi wasa lemba sigi leflen tout do. Do man bombardi. Au contraire doyen jedi. Mo wala doyen jebi de. Mais benga mo ko ne mo godje wala donc ma fait kan halaki kanga ko pa kanga Orange ma ko Orange ko fabe na wa fok ali le murwanta fe ko yi parce que to Orange pour ko to rabbi boy Allah akbar et pour to muna wara juma jigine nan la fiya so asoro to gwane mole do yeni nga to do bo asoro dumuni mole signe do yeni nga dumuni nge wala nega téléphone sonné te ko krrr de motawa ko allo muso de do ko allo nego oui allo Jacques Dora nego awo Jacques do aywa monsieur Jacques Orange Money baragelaw do comme arnaqueur yuru ko law be ko mo goshi sisa am fere be ka wulolu de nofe wala sangi la somi awo anga bara ko yode nyingal dama do be mbolo ni wati bibolo mo wati be mbolo ngo wati be mbolo nganga to de dun koroto len to la fun nganga duni ngen koroto len to la abeti ma presse Porque il presidente o diga salamo e dandiga kuma foto e barin kono ha to mole kalamani sigile dumuni mole to mole kalamani sigile tu vas mettre dans la clé dumuni mole kalamani sigile voilà afana bonu de kele la sisa di hakli tu yere la hatta wati bibulo an ka sega barodoni ay mo la fiale do voilà anga para yodi iki hakli to ika konti nunu Orange Money la ya famu ika Orange Money ifa manaka baraka nae ne ngo do Orange be chinema do kera ne sominawo depuis na alega numéro yi alega tlaka ko Orange mo do edunga numéro damine 90 de ngo ngone kanu ba ni lambe bo munu be Orange chinema ba chi mani do ni barga minyi ba chi man na fulu jele mi du fatu se ganya ma kinne ay foga jewu ko mata la dum voilà kamina garasa ne antenne bolof la be wulati chir o to agata name to ngasi kuma ne antenne fla be wulati chir ya yesa wallahi ni tu sigara ga fe video woru to sigara ga kasi mu beta nyo foro la ga nyo chien to chien ngala de to maya ora to maya je mani be mani yele mani nara nyoro yuri nunu be tongo kala ko krige telere ora lego ngone ni Orange te famare awo wali binala mabashike do bene la mega Orange chinema ala ko ke ako o te bashiye parce que ika bonisi nu ibito ka credit fe munuta ini kado ka kan awo Orange mo ko ika konti ka dafara ko an kan ka 72 awo photo ga la ko ma ne fane ga to ga ne fa ko ko 72800 ko de kan ga chima ika Orange Money la ngele watan nani ani kebe duruni drome biworo
a to yɛrɛ dɔ bamanankan na parce que kɔrɔbɔrɔkan ni b'a ka kuma kɔrɔ muso don ha ne ko a y'o kumaw bɛɛ fɔ sa fo kana kɛ ko hakili kɔni bɛ n ka kɔdi la i kana di mɔgɔ ma i y'a mɛn awɔ i ni orange mɔgɔw dɔrɔn de bɛ kɔdi ko kuma in kɛ hali n'i b'a falen i ka tɛmɛ an fɛ n'i bɛ a falen cogo fana an bɛ se k'o ɲɛf'i ye bamanan n'u y'o bɛɛ fɔ kana kuma goya o la dɛ u bɛna kuma dɔ fɔ u tɛ se ka baara kɛ n'o tɛ o u b'a fɔ ko téléphone dɔ b'i ko téléphone wɛrɛ b'i bolo wa naamu mɔgɔ ni min y'o f'i ye ko téléphone wɛrɛ b'i bolo wa i gositɔ don a ye bere kɔrɔta sa lafiyabugu bɔ gositɔ don i kɔlɔsi ala a kan yɛrɛ ni buwakan bɔlen don ko muso don safuru la bɛnkɛ tɛ sabali hali kun lafiya buwa ma e bu ni buwa kumakan tɛ tata kumakan bɛ sɔrɔ a kumakan de tata kumakan bɔ ka sɔrɔ ma deli ka tata kumakan bɛ wala ne ko n ko téléphone fila tɛ ne bolo dɛ n ko téléphone kelen de bɛ ne bolo n ko téléphone filanan ninnu tun kun ye mun ye ayi c'est-à-dire an tun bɛ baara dɔw kɛ n'i ye o la o tuma i bɛ sɔrɔ k'o baaraw jaabi ta téléphone dɔ in kɔnɔ komi temps tun tɛ n bolo n kɔrɔtɔlen don ka dumuni kɛ quoi ne ko n balimamuso n ko ne tun tɛ muso ye dɛ ne tun bɛ nɛni da e kan kabini i wolola k'e t'a dɔn ko ne yɛrɛ de bɛ wele ko orange money lora ayi ma ye nɛni nkuru fɔ n ko dangaden orange mɔgɔw bɛ mɔgɔ wele ni 90 a sina k'a tigɛ tigɛ bon n'u y'i ka numéro tigɛ o cogoya la u b'i ka numéro bila occupé de la u t'a bila liste noire la dɛ u b'a bila occupé la i kɛ o kɛ k'u wele a bɛ fɔ k'u bɛ communication fo ka n se arajo la fo ka arajo na RC ni n y'a numéro in kɔrɔ tuma o tuma communication n y'a fɔ n'i kunna jara ne tun tɛ muso ye n tun bɛ ko da e kan bi dɛ est-ce que i y'a ye n porokotora i porokotora bɛnkɛ porokoto ko kelen bɛnkɛ i porokotolen min kɛlen filɛ nin an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin falen orange la walayi a caman ba a y'a sɔrɔ orange yɛrɛ min bɛ ne kun 1126 francs o de le 200 ani 25 bɛnkɛ bɛrɛ kun t'i kun ani tama kelen bɛnkɛ bɛrɛ kun t'i kun o bɛra o ye duba dɔw nasɔngɔ ye dɛ ayi bɛnkɛ n'an nan'o kɔni kadara la siga t'o la dɛ ne tɛ jɔ ne ma f'i ye ayi i tɛ jɔ kelen ni kɔni o b'i la dɛ i tɛ jɔ ayi i tɛ jɔ fiyewu bɛnkɛ porokoto ko kelen kunnaja ko kelen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bɛɛ kisi maajugu ma walayi ka bɛɛ kisi tiɲɛnikɛlaw ma kosɛbɛ tiɲɛni bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka se an n'an kanubaw n'an lamɛnbaw ma walayi Ala k'a kunta ka bɔ an kan amina rabi an bɛ bɛɛ fo kosɛbɛ o la waati min bɛ k'i kolokolo ka taa kosɛbɛ an fɛnɛ tɛna bila daga jan da la abada e k'i ta kɛ ɲininkali kolo gɛlɛn ko ne n'an ta kɛ jaabi soromani nɔgɔmani wulibali porokotora wulibali Ala k'i porokoto hali bi ka bɔ o n'a ɲɔgɔnw bolo bɛnkɛ ne ko kibaruya goniman jumɛn b'i bolo bi Mamada kana kojugu dɔ kɛ kojugu dɔ fura ye ni kabako ye kojugu dɔ kɛ dɔ fura ye ayi bɛnkɛ ka kojugu dɔ kɛ kojugu dɔ fura ye awɔ bɛnkɛ ne ma nin bamanankan sugu mɛn ne ma n tulo Mamada nansaraw ko mal n'est pas remède de mal kana kojugu dɔ kɛ kojugu dɔ fura ye Allahu akbar ne fana kuma ye tuguni surtout furu kɔnɔ i kabako ne ko ne ni ba fana ka furu ne y'o f'i ye wa ayi bɛnkɛ jɔnni ye kojugu dɔ kɛ kojugu dɔ fura ye a ye kojugu jumɛn kɛ kojugu jumɛn fura ye k'o bɛɛ f'e ye awɔ mun y'a bila o la nin bɛɛ wolola mun kelen de la sa bɛnkɛ kɔrɔ fɛnɛ tɛ kojugu ye ka nin bɛɛ fɔ e ye wa awɔ fufalaki la sisan ayi fo n ka mun k'i ye Mamada Asimu ye sariya kura bɔ ko fu banna Mali la mon grand frère ko fu banna Mali la a kɛ bɛnkɛ i tɛna kɛ fu ayi dususuma dɔɔnin bɛ n bolo yan dɔ fara kan dususuma caman bɛ yan i n'a fɔ Isa Fane b'a fɔ cogo di Itali ko dususuma caman yɛrɛ de ko bɛ ɲa caman yɛrɛ n y'a di somɔgɔ fɛn fɛn ma a bɛɛ y'u fɔ ka dugawu k'i ye k'aw ka fura in ka ɲi den ka labɛn ko ci ma a Itali Isa Fane i denkɛ fɛnɛ kɔrɔtɔ i dɔgɔnin kɔrɔtɔlen ba de n dɔgɔnin kɛrɛdani dɔgɔkɛ ye waati o la
lece pugli lece puglia wara ko kale yɛrɛ tɛ avion kɔnɔ dɛ ko n ka taa fura ninnu bila DHL la k'a bɛ jɔ n'a kungo ye ko tellement mɔgɔw bɛ fura ko Italie bi DHL wari ka ca dɛ Ismaël Sila Italie ale fɛnɛ bɛ ka fan bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni Allahu akbar donc bɛɛ ka fura bɛ s'u ma an b'a fɔ n'Ala sɔnna bɛnkɛ Ousmane Kanté ta b'a bolo Barcelone a banna voilà n'i y'o ta ka tila ka dɔ wɛrɛ ta ka fara kan jumɛn a fɔ bɛn cɛ fura wa ne yɛrɛ ka muso camantigi sira ne ye cɛya fura ɲɛ e don ne tɛ muso camantigi bɛɛ jigi sɛbɛ yɔrɔ ye yiri kolo gɛlɛnw yiri barikama wala n'i y'o ta hakiliw sigilen furu kɔnɔ banaw bannen kɔnɔbara la jɔn ye kojugu jumɛn kɛ ka kojugu jumɛn furakɛ a ye kojugu jumɛn kɛ k'a furakɛ yanni o ma laban kojugu wɛrɛ la wa o ko kɛra cogo di e kan t'o ma a bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna n b'a f'i ye bisimila i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkɛ maa bɛɛ lajɛlen n'a a sɔnja ko don dɔw sɔnjalen don muso ko don dɔw sɔnjalen don warimisɛnnin ko don dɔw yɛrɛ sɔnjalen don wari kumaba ko don min sɔnjalen don ko muso t'a bolo o kɔni fo ne bɛra Yakuba Samakɛ Sénégal parce que mɔgɔ la cɛgana dala ka go dɛ ou bien cɛkɔrɔba min musoninncinin banna la i komi Yakuba Samakɛ Sénégal mɔgɔ la o tɛ duman fɔ o cɛ bɛ barika vocal ci ne ma sɔgɔma ten ko Lora ko n ye wulu kunkolo naji tobi ka bila i ɲɛ yan quoi ne ko n ko i b'a sɔrɔ o ye e delila daraka ye kɔrɔlen ko ne t'o dɔn dunfɛn bɛnkɛ Yakuba yɛrɛ Samakɛ filɛ nin kɛ bɛnkɛ ne yɛrɛ bɛ fɛ ka min kɛ quoi a wari a Yakuba Samakɛ yɛrɛ yɛlɛma a kɛ Orange Money k'a kɛ kun quoi a sɔngɔ man ca o mais bɛnkɛ a bɛ crédit sɔrɔ a kɛra cogo cogo a bɛ furufuru 20 kɔni bɔ a feerelen bɛ furufuru 20 surtout Sénégal furufuru da ka gɛlɛn mais ne yɛrɛ fɛ sa Yakuba Samakɛ ani Lasi Sensurun jumɛn ka fisa ni jumɛn ye e yɛrɛ fɛ Yakuba Samakɛ ni Lasi Sensurun jumɛn ka fisa ni jumɛn ye diɲɛ bɛɛ ka fisa ni Lasi ye diɲɛ bɛɛ fatɔ ni naloma ni lagalagatɔ so a bɛɛ ka fisa ni Lasi subhanallah a ka yabila Lasi ɲɔgɔnna yebali tɛ wa a ka yabila Lasi voilà Lasi c'est-à-dire ni mɛlɛkɛ ye Lasi ɲininka jɔ don u y'a tɔɔrɔ dɔrɔn n'o tɛ Lasi ta yɔrɔ dɔɔnin don mais Lasi ni Fuseni Wata gɔngɔlili fana dun u bɛɛ kelen Lasi b'a ɲɛ dɔɔnin dɔrɔn Lasi wɛrɛ b'a ɲɛ dɔɔnin dɔrɔn ayi c'est-à-dire gɔngɔn ka fisa ni Lasi ye fitinin quoi a tɛ hali museli jɛya bɔ u bɛɛ kelen a ka ta gɔngɔn fa Amadu Watara o fana ka fisa n'u ye dɔɔnin dɔrɔn dɛ Ala ka kɛnɛyaw sabati a mara ka boyi tɛ Ala ka nimɔgɔ kɛ cɛkala date voilà namu Lasi bɔlen kɔ ye maa ko ka go ye o cɛgana yɛrɛ ne tigɛlen don maa min na cɛgana don voilà cɛgana cayara dugu o dugu la dugu cira bɛnkɛ dun fana delila ka tariku dɔ bɔ yan dɛ ko ni dugu cɛgana bɛɛ gɛnna mais ni cɛkɔrɔba bɛ t'u ka musoninnciniw ɲini u bɛ caya dɛ dugu bɛ ci mais u tɛ gɛn dɛ cɛgana tɛ gɛn dɛ n'i ye cɛganaw gɛn ka taa dugu kɔfɛ muso furulen bɛɛ bɛ bɔ hali dugutigi muso bɛ bɔ dugutigi ma taa muso wele zira kɔrɔ cɛganaw cɛla yan ka sɔrɔ ka ko cɛganaw k'a segin ka na dugu la ko kabini bɔra ko dugu sumayara ka sɔrɔ o tɛ dɛ a musoncinin muso bɛ taa nɔfɛ ayiwa bisimila bɛnkɛ an b'an bolo kari ka don palan kɔnɔ kosɛbɛ kɛ laadala ko la n'Ala sɔnna kana hinɛ n na ɲininkali la abada i b'a dɔn ne denmuso mandi Suwa Samakɛ ale ko k'i bɛ to ka ɲininkali kolo gɛlɛn minnu sɛbɛn ne la dɛ ko f'ale sigilen bi pan ten a kana pan nka kana kaba bɔ sigi an bɛna juru siri a sen na a b'a ka musokɔrɔba fo don tɛ pan musokɔrɔba kan bisimila bɛnkɛ ne ko mun kuma de bɛ Haut Conseil islamique kɔnɔ e y'a mɛn wa n y'a ŋunuŋunu kan mɛn naam la hawla wala quwwata illa billah kana n jatigɛ dɛ bɛnkɛ moralisation des prêches gestion des mosquées au Mali et quant au Mali 2 points de nouvelles mesures édictées par le Haut Conseil islamique o y'a nanzarakan kɔle a dadalen don ɲɔgɔn kan i bolo nka n'i y'a yɛlɛma bamanankan na k'a dada ta an bɛɛ b'a faamu bamada wajulu kɛko ɲuman ani misiriw kɔnɔna baara cogo cɛɲi o conseil kumana kan k'u na labɛn kuraw kɛ u bɔra k'a fɔ ko u bɛna baara kɛ ni o den an bɛ don min ko bi les pays de Afrique
wala wala walasa sama-samali baw ni gɛlɛyaba minnu bɛ waajurukɛlaw ni waajuru kɛcogow la misiri kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana in tonku naani bɛɛ la silamɛw ka tɔnba n'o de ye Haut Conseil islamique ye a nana ka sariya kuraw ni labɛn kuraw sabati walasa hali ni cɛjugu minnu bɛ kɛ diinɛ in kɔnɔna na ka dankari a bɛɛ la o yɛrɛ ni article in diyara n ye dɛ n y'a kalan siɲɛ 2 de ayiwa n y'anw silamɛw ka ko ye ne tɔgɔ Laurent Jacques Laurent tɛ chrétien tɔgɔ y'a bɛ kɛ donc ne ye mun ye ne kɔni mun ko e b'a fɔ k'i bɛ diinɛ la ne ko k'i tɔgɔ di n'i y'i tɔgɔ de fɔ ok kana n ka wɛsɛrɛni ko ni n ka monogaramu ko tiɲɛ tiɲɛ don Aliyu Kulubali Sajaja Badara Sajaja julu ka fa taba karamallahu waja o don dɛ kasatigi oui mamara ɲɛfɔli minnu kɛra n ye o ko la ko ye wasa kɛ ko hali kuranɛ ba in yɛrɛ an ka kuranɛ sanuman ba in a ye waajulu kɛcogo ni misiri baara cogo bɛɛ a y'a walawala ko mɛ Mali la bi a ɲɛ b'a la bɛnbaliya de cayalen bɛ waajulukɛlaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ misiriw kɔnɔna balawu de ka ca hali ni jahali kɛlɛ ye kɔfɛ gafe de bɔr'o la sa juin kalo ye tile 12 Haut Conseil islamique du Mali fɛ n'o ye silamɛw ka tɔnba ye a ɲɛmaaya bɛ jɔn bolo bi Laurent Jacques safurula président de Haut Conseil islamique Sheikh Sherif Ousmane Madana idonga ay no kay andi ma tɔgɔ fɔ ne y'a fɔ ka ban affaire de ɲɛ la n tɛ tulonŋɛ i taara lakaw ka ko la hali n tɛ sinankuya tulonŋɛ k'olu babara a Sheikh Sherif Ousmane Madana Haidara o don u ye tɔn min kɛ gɛlɛyaw kan ko don min na Haut Conseil ko ten ko an bɛ don min na ko bi Mali la ko nimisa ko de don k'a ye jigitigɛ ko de don k'a ye silamɛ kɛnɛw kan wajuruw kɛcogo ala wele cogow bɛ ka yɛlɛma ka taa sira jugu kan ni nɛni cɛjugu ye ni silamɛya yɛrɛ jɔsen dɔw sɔsɔli ye ni diinɛ in lagosili ye ni danbelakari ye ni bɔkolociyɛnw ye ni burujaliw ye o bɛna ni mankanbaw de fana ye misiriw kɔnɔ k'an b'o waatiw de la Mali la ala ka furakɛ ko o dun ni fura ma ɲini o la o laban bɛna kɛ bagabagali ba de ye hali jamana yɛrɛ ka basigi n'a ka lakana ma walasa ka tilenni kɛ o ko ninnu na o jɛngɛli min bɛ ka na min t'an si kunna wolo diinɛ in kɔnɔ o tuma Haut Conseil y'i jɔ biɲɛ ninnu kan ni ka sariya kuraw ta ka taabolo kuraw ta o ni dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ Ligue des imams k'olu bɛɛ kuma ɲɔgɔn ye o de kɔfɛ Haut Conseil islamique du Mali bɔra ka kuma a ko de u ye kunnafoni di u b'a di k'u kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye n'u baarakɛɲɔgɔnw ye u ye sariya dɔw ta walasa waajuli yɛrɛ bi kɛ ko ɲuman Mali kɔnɔ o bɛ ɲa o la sa ka dankari kɛ silamɛya jɔfɛnw na ka dankari kɛ ala ko la n'o ye i k'a dɔn ala yɛrɛ ka alaya n'a ka tilebanciya k'u lagosi ka mɛlɛkɛw lagosi ka sahabaw lagosi ka kiraw lagosi ka sɛbɛnfɛnw lagosi ka kira somɔgɔw lagosi ka furumusow lagosi ka taamaɲɔgɔnw lagosi ka maaɲumanw lagosi ka munumunu ɲɛnamaw lagosi ka silamɛya jɔsenw lagosi mamada nin n'a ɲɔgɔnna bɛɛ a n'a ɲɔgɔnna caman k'o kɔni n'i y'o kɛ bisawa a b'i komi i nɔ kan ka minɛ i ye nɔminɛli ko de kɛ des actes répréhensibles u ka décision kura in kɔnɔ sa Haut Conseil kɔni ko k'u bɛ hakililajigin kɛ maliyɛn bɛɛ ye fɛn min kɔni ye yɛlɛma yɛlɛma ni ka kow fɔ u kunjuguw kan ka maaw ka jaw ta ka kumakan dɔ bila o kɔrɔ o de ka ca videomaniw ni bɔlɔlɔkan sirakɛlaw la k'u k'u cogo dɔn sa dɛ o k'o dabila ka wajulikɛla dɔ foto ta ka kuma nɔgɔlen dɔ bila o kɔrɔ ka yɛlɛma yɛlɛmaniw ni kalabanciyaw don o kumakanw ni o fotow la i komi caman fɔrilen b'o la cogo min i kɔlɔsi ko n'i y'a kɛ i bɛ nɔ minɛ bon fɛn min ye wajulikɛlaw yɛrɛ ye sa aw wajulikɛlaw anw ni sirunuru ninnu ɲɔgɔn nɛni ayi o ka bɔ a kɔnɔ a dabila dɛ ne tɛ i bɛ nɔ minɛ dɛ Haut Conseil ko i ka dɔn nin ko ninnu bɛɛ bɛ kɛ nɔminɛli kow de ye ka nɛni cɛjugu ta fɛnɛ maa wɛrɛ e tɛ imam ye e tɛ wajulikɛla ye hali n'i kɛra silamɛ ye ka nɛni ta k'a ɲɛsin wajulikɛla dɔ ma a ka soma dɔ ma o kɛra sira o sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔlɔ sira fɛ i nɔ bɛ minɛ a y'a kɔlɔsi dɛ
o tɛ wajulu n'a kɛbaaw ye wa n'a lamɛnbaaw ye wa an tɛ don misiri kɔnɔ wa an ka don misiri kɔnɔ fɛn min ye misiri kɔnɔnaw ye u nana misiri fana tila ka misiri kɛ suguya 2 ye misiri kelen de wa i delila ka nin bɛ maa da ayi a walawala n ko conseil bureau maaw de y'a décidé bɛnkɛ bɛ haut conseil bureau kɔnɔ je suis secrétaire à la communication ah bon bɛnkɛ wari dɔɔni bɛ sɔrɔ haut conseil la dɛ gɛrɛbutɔ don mais n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'e bɛ haut conseil ne ma taa wari ɲini na haut conseil la ne taara ala ɲini de la bon o tiɲɛ dɔrɔmɛ kelen a kana di bɛnkɛ ma lala ala jɔn dɔ bɛ sɔrɔ haut conseil kɔnɔ ka bila ka taa hiji la o de ye n donkun ye i donkun ye o ye dɔrɔmɛ tɛ gɛrɛbu hiji kɔni ala ko ala ka nɔgɔya bɛnkɛ bon an ye misiriw tila kulu 2 ye en 2 catégories ayiwa foroba misiri n'o ye mosquée communautaire ye ani n ta ye n ka misiri ye n'o ye misiri privé ye an y'a k'o 2 de foroba misiriw sa n'o ye sigida misiriw ye olu kɔni o ye misiriw de ye min dugukolo a bɛ sigida de tɔgɔ la nanzarakan na il existe des mosquées communautaires et les mosquées privées. Les mosquées communautaires sont des mosquées dont le titre de propriété est au nom de la communauté. Les mosquées privées, Ntayenga Misiri, Oye Misiri de, Minjo Lembe Dugolo Minga, Abe Mado Tola, ou Abe Machaman Tola, ou Abe Tondo Tola, ou Abe Jekulu Tola. Namu. Hakili sera nin bɛɛ ma wa namu an tɛ a misiriw baara cogo fɔ sisan a n'a ɲɛmaaya cogo fɛn min ye misiri communautaire n'o ye foroba misiriw ye sa o kɔni o kɔnɔna baara cogo bi sigida yɛrɛ de bolo la gestion de la mosquée communautaire relève de la communauté o pa bi kɛ bɛnkan de fɛnɛ kɔ fɛn min ye n ta ye n ka misiri ye o kɔni o baara cogo o bɛ misiri tigi yɛrɛ ka bolo kan nka a bolofara 2 bɛɛ la a kan ka kɛ sariya de kɔnɔ n'o ye silamɛya sariya ye ani sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ i b'o ye décision in kɔnɔ dɛ imamu min bɛ o misiri kelen-kelen o kelen-kelen na o de ye ɲɛmaa ye o imamu sigili fɛnɛ foroba misiri kɔnɔna la n'o ye mosquée communautaire ye communauté de b'o kɛ sigida de bɛ imamu sigi ayiwa min ye n ta ye n ka misiri ye misiritigi imamu min y'a di a b'o de sigi dɛ o conseil ko ka da a misiri sugu 2 bɛɛ tulo kan bolo sini imamu ka dangan na ani misiri welela o kɔni bi kɛ wajibi u ni imamu ka kumaw la fɛn min ye foroba misiri nka imamu dangan misiri welela n ta ye n ka misiri ye olu sugandili o kɔni u ka imamu ka hakilina ɲininkali kɛ o la n y'a faamu kere n ta ye n ka misiri n'u bɛ misiri welela ta ou bien ka alimami ka dangan ta u ka alimami ɲininka u k'a ɲininka o ye tiɲɛ ye kuma nin n ye nin faamu o bɛnkɛ ayiwa misiri yɛrɛ a nafoloko n'a baara cogo o kɔni bi kɛ o kelen ti pa imamu kunna ayi misiri kɔni anw alimami kɔni fɛn fɛn misiri kɔni tɔgɔla kuma ye a dilanko a nafoloko a si ti pa imamu kunna ayi o y'anw alimami ta ye a fɔ ko kelen naamu e misiri jumɛn alimami ye misiri wuraya min fila an kɛrɛfɛ yan ayi tɛrɛ n'o kuma ye fulaw bɛ bere ta fila misiri bamana a fɔ kelen filanan bolo mana si la k'i kɛ imamu ye bada don fo saya ni imamu taara a bɛ imamuya de la fo saya walima fo n'a nana dɛsɛ imamuya baara kɛ o conseil bɛ wele o la minnu y'a sigi ni communauté de communauté b'a ye imamu dɛsɛra physiquement farikolo t'a fɛ voilà u bɛ se ka kurasi mɔgɔda nin yɔrɔ diyara ye kosɛbɛ yɔrɔ parce que ni kɛlɛ yɛrɛ de ka ca ka imamu karaba wuli o de bɛ na ni mankan ye misiri caman kɔnɔ i y'a faamu ayiwa n'o suguw kɛra a kuma bɛ taa fɔ o conseil la fɔlɔ sɔsɔli fɛn fɛn mana ye a kow la bɛnbaliya fɛn mana na o conseil ka bɔ a kalama ɲangili minnu labɛnnen don o sɔsɔli ninnu kama u y'o fana bolo da n'i ye sariya ninnu sɔsɔ an bɔra ka minnu fɔ sisan n'i y'a kelen sɔsɔ a ɲangiliw filɛ nin ladili kangari avertissement ɲangili walima
ka waati dɔ boloda k'i bolo wara la wa awɔ o ye k'i suspend ye interdiction ka misiri interdit la k'a tigɛ i la kɛ ka misiri tigɛ i la waati dɔ kɔnɔ waati min ni o conseil b'o jara tigɛ ayiwa bon ayiwa bɛnbaliya ko ninnu bɛɛ sa n'o ye litige ye ani i k'a dɔn ni i ka to k'o kɛlɛw kɛ ka to ka sariya minnu fɔlen filɛ ka to k'a sɔsɔ tuma bɛɛ o tuma sa o conseil b'a ko lase an ka ɲɛmaaw ma ni o conseil ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la ka fura sɔrɔ a la o tuma la a ko bɛ di faamaw ma maa si tɛ sariya sanfɛ donc min bɔra an ka tɔnsigi kɔnɔ an ye gafe min bɔ o conseil o de ye nin ye Madu Jara y'a fasiri le pays kɔnɔ a bɛ o conseil maa bɛɛ fo an b'u bɛɛ fo bɛnkɛ ala k'a ɲɛ k'a d'an ma ka ne yɛrɛ terikɛ fo Sufi Bilal an b'a fo Bilal Jalo fulakɛ terentan Bamaramu den kɔni an b'a fo Tatarabu den an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Mali Sufi bɛɛ fo an b'u bɛɛ fo anw Sufiw kɔni n bɛ na nin yɔrɔ min mɛn Ibadalahi Sufi min fara yelen filɛ nin ye cɛsiri ko don dɔ ye Jagabana Sibisi ni Sule la an ka taa bɛgɛ ne Sufi min bɛ ka si kɔngɔ la o ye Sufi ye ko kɔngɔ bɛ limaniya di kuma dɔw la tiga 5 la an mɔgɔ t'a b'o tila o da sunkalo kɔni mana bɔ a la ne tɛ kɔngɔ fɛ bɛgɛ hali k'i da su fɛ yanni dugu ka jɛ ne bɛ kɔrɔtɔ dugu ka jɛ tuma dɔw la daraka ko la tɛ kɔngɔ fɛ tɛ fantanya fɛ ne pɔsi lankolon o ye pali de ye o ye pali ye bɛgɛ ni orange money famana ka ci ma o ye mura kologɛlɛ ye mura jalani ni ne mura bolo dɔrɔn orange famana o da to madame Ba cité du Niger ale bɛ se ka sɛ sɔngɔ ci ten a bɛ se ka sɛ sɔngɔ bila bisimila bɛgɛ ne maître Tabo ye mun fɔ maître Kassim Tabo président du Morena deux points il faut un gouvernement de mission pour organiser les élections o y'a nanzarakan wala bamanankan na bɛn ka nin faamu maître Kassim Tabo n'ale fanga ɲinitɔn belebele dɔ ɲɛmaa ye Morena a kumana a ko ciden gouvernement de kan ka sigi walasa ka kalafili ninnu labɛn gouvernement de mission ayiwa a tɔ fɔ ni challenger Morena ɲɛmaaba maître Kassim Tabo dimanche tɛmɛnen kalo 12 a tun bɛ Africa Blue télévision kan jɛmukan na min bɛ wele ko politique ni a jɛmukan lasebaa ye Robert Disa an baarakɛɲɔgɔn don ayiwa heure kelen bɔɲɔgɔnko kɔnɔ avocat ka ɲɛmaa kɔrɔ n'ale de fana kɛra seni fɔlɔfɔlɔ n'o ye kalafili ɲɛnabɔ tɔn fɔlɔfɔlɔ min sigira Mali la ale de kɛra o président ye a da sera Mali gɛlɛya caman ma jɛmukan in kɔnɔ ayiwa a ko ale bolo ko min bɛ yen lakɔlɔsi la fɔlɔ gouvernement min bɛ yen k'u dɛsɛra o gouvernement échouera le constat est que ce gouvernement a échoué ko kuma caman dɔrɔn de b'u da ani discours baw u y'a ɲininka ko Sumeli Bule ala ka hinɛ la o ka ko dun maître Tabo a tora a ka jɔsen kelen kan o ko la dɛ a ko ale bolo Sumeli Bule ala ka hinɛ la a minɛ cogo ma kɛ sariya kɔnɔ ko sabu kiri nana kɛ gongoni de ye ka politique kow don a la avocat ka ɲɛmaa kɔrɔ a y'o de fɔ ancien bâtonnier de l'ordre de nous les avocats ayiwa ko walasa i ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ o maître Kassim Tabo ko ten ko walasa i k'a fɔ ko i bɛ yuruguyurugu kɛlɛ o ko k'a sɔrɔ e yɛrɛ jabajɛlen don koyi kiri tɛ yɛrɛ kɔ ka yuruguyurugu o kuma la o k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ misali bɔ dɛ ko nka e bɛ se ka maa ka gafe ta yuruguyurugu ko la k'o di sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma kiri tigilamaw sɛbɛko yɛrɛ la danaya ko la k'e bɛ yuruguyurugu kɛlɛ daminɛ e yɛrɛ bɛ cogo di ayiwa a y'i bolobani si mun na o la a ko k'a kɛra maa sugandi den ye ka kiri boli olu kɔ ciblé sélection ciblée contre des gens précis k'an y'a ye o ale bi maître Kassim de bɛ k'o fɔ ko kalo damadɔ kɔnɔ gafew kɔnɔna la i b'a mɛn de karisa bɛna nɔ bɔ karisa balila nin ko in na karisa tɛ bɔ jamana da fɛ k'i b'o de mɛn gafew kɔnɔ
ko ka sɔrɔ kiri sira foyi ma bolo kan juge ma décision foyi ta administration ma décision foyi ta k'e b'a fɛ yurugu ka kɛ kɛlɛ ye danaya kɛlɛ cogo di o hukumu kɔnɔna la ɲininkali kɛlɛ a ko fɛn dɔw nimisa b'ale la fana i k'a dɔn kiri tɛmɛsira dɔw bɛ wuli fanga tigilamaw de fɛ ko ka sɔrɔ dɛ u k'an ka kiri maaw to yen u bolo lafiyalen de k'u ka kiri ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛliw kɛ lafiya ni yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna Konate, Premier Ministre ka ko labɛnnen dɔ bɛ a da ser'o ma o. A ko n'i y'a jateminɛ kalafili sariya min ni au Conseil national de transition n'o kan ka i da don o kuma la bɛɛ yɛrɛ don dɛ halisa o kan ka sɔrɔ a la fo n'u tilalen don n tun bɛ k'a lajɛ o. Kunnafoni bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ taa ɲɛ a baaraw daminɛna bi. A ko o sariya kura min ni CNT bɛ k'i da don a ko la bi k'a bɛ taa ni Mali jamana ye Segu Buwadingɛba de kɔnɔ wolongotoba kalafili ɲɛfɛ ani kalafili tɛmɛnen kɔfɛ n'u y'a kɛ nin waati in na. O dun ye jumɛn ye? Sariya kelen pe ka kalafili jaratigɛ organe unique ko ni Premier Ministre ka ko ɲɔgɔn sogololen don ɲɔgɔn kan. A y'a fɔ ala ma yiranga a ko la ko sabu ale bɛ kalafili ko ninnu dɔn seni fɔlɔ président kun ye ayiwa Morema ɲɛmaaba sa n'o ye maître Kasim Tapo ye a ko embargo min b'an ka nin ye ko jigitigɛ ko don dɛ ko wa a kɔlɔlɔ ka jugu a kasara ka jugu jamanadenw de ma nin bɛɛ lajɛlen ko don min ye nimisala ko ye dɛ ko mais a kun ɲɛdɔnnen don koyi k'a dɔn n'a kɛra a bɛ kɛ tan de ko mais fɛɛrɛ de ma sɔrɔ a la yan'u k'a kɛ u kan k'a fɛɛrɛ tigɛ yan'u k'a kɛ ayiwa o kuma k'ale bɛ welewele da fanga fanga ɲɛmaa ye a ka politikimaw wele u ka bɛn waati korokoronin na waati nɔgɔnin na walasa ka kalafili ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ayiwa ko kalafili ɲɛli ye wajibi ye dɛ wa a bɛ kɛ koyi awɔ il faut le faire et on le fera ayiwa fɛn min ye sa jamana jɔsen sariya yɛlɛma ko ye a ɲininkaliw fana na a y'i nɛn don o la k'o walawala a ko k'an k'an farati an k'an kɔlɔsi ayiwa a ko ale Asimu ka décision dɔ ye min bɛ jɛkulu dɔ sigi sen kan k'o na jamana jɔsen sariya kura labɛn k'a di ale b'a fɛ ka ɲininkali de kɛ o jamana jɔsen sariya kura wa walima min bɛ yen k'o jɛ ale o ɲininkali de b'ale bolo ayiwa ko sabu ale t'a dɔn u ye décision min ta o fila la komi ale kɔni bolo u k'u kɔlɔsi extrêmement attention maître Kasim Tapo bolo ko transition n'o ye fanga furancɛ fanga ye o ka baara tɛ nin yɛlɛma sugu kɛli ye ko a ka hakilina di politikimaw de ma olu ka sigi ka kuma tuguni ni fiɲɛ min bɛ jamana jɔsen sariya in na nɔgɔ yɔrɔ minnu b'a la politikimaw k'a corriger k'o bɔ a la ayiwa o tuma ale bɛ min ɲini Asimu fɛ o de ye a ka classe politique bɛɛ wele ka tɔnsigi kɛ n'u ye ayiwa u y'a ɲininka ko yala a delila ka kumada sɔrɔ ni jamanakuntigi ye wa ko n'a fɔra sa ko a ka taa kuma ni jamanakuntigi ɲɛŋɛ k'a bɛna mun fɔ a ye c'est-à-dire ni bɛ Tapo ni Asimu sigira sisan k'a bɛna mun fɔ a ye a y'a jaabi o a ko ale ye fasoden ɲuman de ale labɛnnen don tuma bɛɛ ka jamana in dɛmɛ k'ale b'a fɔ a ye a ka classe politique n'o ye fanga ɲini tɔn ye a k'u bɛɛ wele ka na u ka bɛn fanga dɔ kan n'o ye gouvernement ye min ye bɛnkan gouvernement ye ko ale ka sira yɛrɛ tɛ u k'ale don gouvernement in na yɛrɛ komi a ka kɛ ciden gouvernement ye min ka ci nana ka kalafiliw labɛn ko sabu fanga furancɛ fanga kɔnɔ maa tɛ se ka gouvernement ɲɛmaa ta min bɛ fan dɔ la min yɛrɛ kɛra farafaralikɛla ye ko Premier Ministre de kan ka sigi min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a kalan b'a la dɔnniya b'a la a ti maa si ka parti la wa maa si tɛ se ka diyagoya ko sigi a kan min bɛ jamana ka ɲɛtaa dɔrɔn a ka hami y'o de ye ko Premier Ministre de kan ka na ko walasa k'an kisi fanga furancɛ fanga wɛrɛ ma Morena président n'o de ye maître Kasim Tapo ye a y'a ka hakilina di a ko fo ka bɛɛ jɛ fanga sariyaw bonya de le respect strict des règles de la démocratie fanga sɔrɔsiw sɔrɔ minnu labɛnnen don ka sa jamana in kungo ye ka maaw lakana k'u bolofɛw la fila ko fo fanga ɲuman de ka sigi an kunna
o tɛ saba ye naaninan ko fo politique maaw k'u yɛrɛ dɔn ka kɛ maa ɲɛnamaw ye ale ka fura ye nin Musa Jara fasiri don baasi tɛ siga t'a la bɛnkɛ n'o siga kɛlen don mun na y'a kuma mɛn transition kɔnɔ 2 points des doutes sur la possibilité des élections o y'a nan tara k'a ye bɛnkɛ i b'a walawala bamanankan na an ka nin faamu Bamara n b'a walawala bamanankan na joona pour que Bɛnkɛ Sɛbɛ Jalo k'a faamu n'a y'a faamu a b'a ɲɛfɔ an Bɛnkɛ Amadi Gasama jaabi ani Sosidi bɛ ani Musa Jamu kosɛbɛ Bɛnkɛ a n'an ani Bɛnkɛ Fu Usman Dambele libéré Bamara ko siga de kɛ bɛ yala kalafili ninnu bɛna se ka kɛ wa ɲininkali gɛlɛya l'observateur de y'a fɔ ayiwa yɔrɔ i b'a dɔn sariya min taara article 22 loi tant février 2022 n'o y'a yira k'a fɔ ko transition charte o kan ka lajɛ o lajɛliw bɛɛ bannen kɔfɛ colonel Asimu Goita ale ye degré dɔ signé an da ma fɔ maa kuma ma ko fanga furancɛ fanga kundama nana kɛ san 2 ye kalo 24 a bɛ daminɛ mars kalo tɛmɛnen tile 26 an da ma faama ni si ma ni dun y'o jatew bɔ i b'a ye k'a fɔ fanga furancɛ fanga tɔ a ti tɛmɛ kalo 21 bɔ ɲɔgɔn kan ka kalafiliw bɛɛ la bɛɛ ka fanga di civiliw ma ayiwa o faamuna u kɛlen ko ka Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la k'o ka fanga dabiri utikalo tile 18 san 2020 CNSP fɛ tɛ CNSP dɔn an ka tɔnba ye safurula u ka sɔrɔsi tɔn comité national pour le salut du peuple u ma colonel major kɔrɔ dɔ sigi fanga la wa bandaw k'o kɛ fanga furancɛ fanga ɲɛmaa ye ka colonel Asimu kɛ ale ka danga ye o bɛɛ lajɛlen y'u kali k'u siyɛn n'o ye prestation de serment ye septembre kalo tile 25 san 2020 ko fanga furancɛ fanga kalo 18 ayiwa kalo 8 o kɔfɛ bandaw n'a ka premier ministre Mokutari Wan o tuma olu fana nana karaba wuli coup d'état kɔ ayiwa ko sabu k'u tɛ se tuguni ka jamana in baara kɛ dɛsɛra ko ka d'a kan lakanabaliya ɲɔ ɲɛna politikimaw bɛ girinna fan bɛɛ fɛ cakɛlaw ka lafasali tɔ sɛnɛgaw olu murutilen bɛ fan bɛɛ fɛ grève bɛ fan bɛɛ fɛ ko maliyɛnw yɛrɛ dusu tiɲɛna u ye Badawu ni a ka premier ministre wuli o pala sa fanga furancɛ fanga kuraden nana daminɛ juin kalo la san 2021 hali bi dɛ kalo 18 in kɔnɔna an kɔrɔ sigi de la alama kɔnɔ sigi i k'a dɔn o tɔ tolen kalo damadɔni ye gouvernement y'a ka cɛsiri sugu bɛɛ kɛ nka u nana ye k'o tɛ se ka kɛ ka bɛn kalo 18 ma o kuma la kumakanw de nana wuli sa ka dɔ fara transition kunnama kan maliyɛn caman yɛrɛ bolo tiɲɛ na kalafili cɛɲi jɛlen bɛɛ bɛ sɔn min ma bɛɛ dan bɛ min na o kun tɛ se ka kɛ waati tɔ kunkurunin kɔnɔ a dun waati y'a sɔrɔ n'i ye Mali tila 3 ye tila 2 t'a bolo bagabagali bɛ fan bɛɛ fɛ dandugu walekɛlaw fɛ donc o bi kalafili labɛnni gɛlɛya kosɛbɛ Mali dugukolo fan bɛɛ kan ayiwa ɲininkali min kɛra sɛbɛn fasiribaa fɛ o la sa n b'a ɲini fɛ i k'a fɔ Awa Jigiba ye a n'a dɔgɔkɛ Musa Jigiba ko ɲininkali min b'o yɔrɔ in na de yala kalo 24 min talen filɛ o kalafili na se ka kɛ ka bɛn o fɛnɛ ma wa ɲininkali gɛlɛya ayiwa minnu kɔni bɛ fanga la bi olu y'a ye k'a fɔ an ka golomasiri tabaw u bɛ ka yɛlɛ ni barika min ye bi ko dogolen tɛ maa la o yen bɛ fan bɛɛ kɔrɔ fɛ fo Worodugu surasiw bɛ ka tarabaso min da surasiw bɛ baara la bi surasiw aw bɛ tɛrɛnga wali baara ne donnen armée la fo ni n ka sara bɛna Orange Money la voilà tɛ sara banque la dɛ parce que aran b'o la n tɛ banque la aran na joli ne t'a la Yacine bɛ n ta surasi la dɔrɔn ne ka salaire ka ci ma Orange Money fɛ dɔw e tɛ aran na joli la donc minnu bɛna wɛsɛri ci ma aran bɛ tɛ banque la hali ne ta t'o ta ko ne b'o waatiw de jateminɛ i bɛ taa wɛsɛri nin ta n'i taara Nemeri n'i yɛrɛ fa a ye aranjɔ yɛrɛ tɛ wɛsɛri nin fɛn ninnu dɔ la aranjɔ b'a la dɛ ah bon aranjɔ b'a la a kɛra min b'a fɛn ninnu dɔn ala Mamada n ko ne yɛrɛ meleke ye de ye wari ye ayiwa wara naamu ko dantɛmɛ walekɛla ninnu u ɲaga dɛ u daga yɔrɔw o caman de bɛ ka filenkolon ci k'o barakolon ci an ka golomasiri tabaw ka pankolon fɛ
Moti Maraw, Douanza, Banyangara, n'o de y'u daga yɔrɔ belebele damadɔw ye. Kɔsadani na u ka tarabasolu bɛ ka caya ye. Ko Douanza yɛrɛ kɔnɔ siraba min n'o ye route nationale 16 ye ka bɔ de Douanza ka taa Boni. Mawara a bɛ kalo kelen bɔ k'o sira ma nɔgɔn dɛ. Dantɛmɛwalekɛlaw kelen bɛ ka daga sigi yen maa ti tɛmɛ. Katiba de Serma. Ala ka dɛmɛ kɛ nin ko la dɛ. Ko nka an ka golomasiri tabaw ale b'u bɛ girin ka jɔ la k'o dagaba in fana ci kɔrɔ fɛ camancɛ la o de y'a to u ye kɛlɛbolo 2 wuli an ka golomasiri tabaw u ye kɛlɛbolo 2 wuli opération kɛlɛtigi ani opération Maliko ko n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la o fasiriba ko Mali lakanako ko jɔrɔna ko don dɛ jɔrɔna ko don jɔn y'a fasiri Omar Sawadogo k'a Sawadogo bɛnkɛ ne ko administration seginni kɔrɔnfɛla la bɛnkɛ a ko bɛ cogo di an fana la yan qu'en est-il du retour de l'administration au nord et au centre wa ɲininkali gɛlɛn dɛ Mamara k'an ka forobaca kɛbaw olu seginni du kɔrɔnfɛ a n'an ka Mali camancɛ la o ko bɛ cogo di Maliɲɛ b'i nɛn don a la i b'a dɔn an ka sigida caman de bɛ kɔrɔnfɛ ani jamana in camancɛ la forobaca kɛbaw tɛ yen ala mago bɛ service da fɔlɔ minnu na o tɛ yen k'a da lakanabaliya kan ko nka an ka golomasiri tabaw bɛ ka sanayɛlɛ min kɛ nin da 2 in na ko yala o sanayɛlɛ in bɛ ka taa ni forobaca kɛbaw sigili fana ye wa o sigida ninnu na ye ɲininkali gɛlɛn o b'an ka forobaca kɛbaw olu ka lafiyali tɔnba min bɛ yen n'o ye syndicat national des administrateurs civils olu ko ko awɔ ko yɔrɔ dɔw la forobaca kɛbaw u seginni kɔni hali n'a ka suma dɔɔni a bɛ ka kɛ ko fɛn min ye bangasi ye n'o bɛ Baɲangara région kura in fɛ sa ko yɔrɔ 3 dɔrɔn commune 12 de bɛ yen nka commune 3 dɔrɔn de la forobaca kɛbaw bɛ yen commune de Bangas, commune de Dimbale, commune de Kanibonson. O commune 3 commune 12 la forobaca kɛba kɔni olu caman seginna ye ala ye gindo o fɔ an ye ala ye gindo dɔn ayi Bangas maire donc ko forobaca kɛbaw bɛ ka segin dɔɔni fɛn min ye Masina mara ye sini Sergili maa dɔ y'o fɔ an ye Masina ka dɔ y'o fɔ an ye ko administration n'o ye forobaca kɛbaw ye k'u bɛ ka segin dɔɔni Masina dugu kɔnɔna yɛrɛ la awɔ u seginna ko mais i ka dɔn a yɔrɔ bɛɛ tɛ dɛ yɔrɔ bɛɛ ma lakana dɛ y'o fɔ an ye koyi k'an kana ale tɔgɔ fɔ arrondissement kɔnɔ ye ani commune dɔw kɔnɔ ye ko maa bɛ se k'a fɔ forobaca kɛbaw seginna forobaca kɛyɔrɔ kelen pe de b'olu jɛ o sigida in na ye olu kɔni ma sɔn ka segin fɔlɔ dɛ o ye jumɛn ye o ye ji ni kungotigiw ye o ye vrai wa n'o tɛ n'a bɔra o la i k'a dɔn commandant wo fonctionnaire wo ani i k'a dɔn service tɔw ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen donc tulu bɛ aw osofɔrɔw de la sisan i ye n k'o fana ye a ka taa ye tɛ osofɔrɔw ye an baarakɛɲɔgɔnw de donsokɛ i ni osofɔrɛ aw baarakɛɲɔgɔn de ye baarakɛɲɔgɔn olu ye kungotigi ye anw ye kungo yaalabaw ye olu ye kungotigiw ye u ka ko kelen de bɛ n tɔɔrɔ n'o ye osofɔrɔw ye n'anw bɛ taa sogo dɔw faa f'an ka sɛbɛn ta de sogo bɛ sogo la n'i y'a faa ni sɛbɛn t'i bolo ka so i y'a fɔ bon warabaw dun bɛ k'o sogow minɛ kungo kɔnɔ yen olu bɛ papiye ɲini wa surukuw bɛ k'o sogow minɛ kungo kɔnɔ olu bɛ papiye u ka taa papiye ɲini olu fɛ a bɛ osofɔrɔw fo an b'u fo voilà o hakilina kelen de fana bɛ Birema Jara la secrétaire général par intérim syndicat des administrateurs civils ale ko forobaca kɛbaw u ka segin yɔrɔw la kun kelen de b'a la fo yɔrɔw ka labila ko kɔsa in na olu y'a jate minɛ k'a fɔ yɔrɔ dɔw tun bɛ dantɛmɛwalekɛlaw bolo nka an ka wolomasiri tabaw taara olu dasi yɔrɔw bɔ bolo la o tuma forobaca kɛbaw olu seginna o yɔrɔw la a kɛra baba komantanw ye sa o olu kɔni nana sigi k'u ka baara k'o yɔrɔw la ko lɛriw ye san sɔrɔ yɔrɔ minnu an k'an ka tɔmi kɛ min kan dɛ fanga furancɛ fanga ye u ye baara dɔ kɛ ko hakilisigi baara don o de ye ka commandant caman n'an ko préfet caman don nka n'an ko baba commandant u y'olu caman ani commandant dangaw sous-préfet u y'olu caman kɛ golomasiri tabaw yɛrɛ ye surasiw yɛrɛ ye donc ye aw commandant caman kɛ surasiw ye n ye n kɛ commandant ye bɛɛ commandant ka de dɔɔni b'a la ça dépend a yɔrɔ la kɛ n'i ye n kɛ commandant ye Bamakɔ n bɛ sɔn kɛ ou bien Kayi ou bien Yɛlɛmani
ou bien nara me tan kalifa buye haydara bon comme na nunu tege yoro do be una faga boy ko so ben bu ni ngara préfet nara tem bulu ñoron te doale nga bureau wono ni mata ñongiri buye haydara ka do ñini ko wonna to fle ka do ke nga kishida peta do wala ko bu ñeshi ko mana wala ni buye do ke ko wala jito de amala sharifu buye haydara ka do ke amala ne go sharifu manyunga de ga do ke zikri mamada kai amala ni sara yeshiru tan ni mi dan amala sharifu manyunga de ga uraji mona chamachi buye haydara te uraji mona chi mama ito zaga uraji mona mdede ay buye haydara na uraji mona chi mama ibam ne awo mama do tata ga do yiba ko do ko ga awa be do ke fitini ka uraji mona chaya anaka talibi aka kala dumbe zawiya mo pe amala sharifu buye haydara ka do ka amala sharifu buye haydara ka do ni uraji mona cha mankenye bismillah ni hamala ci yeni me o bena doni gleku abe sama trawre o be joni joida joni ngon no garam no zikri ka bla bega aya bega an don to iye mi fo ko jugu ko den joy ko jugu do ke ko bamada kana ko jugu do furake ni ko jugu do bega ne kuma ne dabali bane den ko jugu do furake ni ko jugu do jodo koy kuma fo ka gu Allah gafe yere kala mandi le ko jugu te bodu la gansa nanya ye fanga fo de pour se venger de son épouse qui se refuse à lui, il viole et engrosse leur fille mineure. Néana garaka bengene mani me subhanallah la hawla wala quwwata. Afuba wala ngana benge. Wala sa ki dimimbo afurumuso la min beto ka babulu dilana la me boga betu. Awo. Ni kafir mushrik anta farawun anta shaitan anta iblis. Aflaka ala mine ka kono da u yere wulu demuso la min ma koroba ya kosobe. Ikabago de chenye. Voilà. Kamali dutigi do nga ni adama dutigi ay ni dutigi to tigi ya kiri tribunal bala babada ko abina din ko don balika santani woro ya yere wuludi ko garzige boro Allah akbar ayo je ko no ngara kabini 2021 be nga jewla kiri ko ngara alam satte meni ko ni ngara depuis 2021 ayo mauna na chogomi no defi anya foye samba flani mugani kile afurumuso o fana toko be atoko fo o de sina ka dlan ere tige chela ayo ko do tulula ko do jabala be makala ayo o do che kunta mo fu afrini From bozo me munge bado ni pa mbora bita u de muso santani woro inde bala kadano yi kuna kuma mena da bafa jewle no kuma sabba ko ni mini yere soro dugu kono tagalawa ay de muso era bado ko kobe abisinga tati kraw ka datu ani de dala ka biuka jewla nala kwa bi malo jebe boy kalamu nala kwa bi malo jebe boy ale de anda benge abisanga ko be mine tugula wale kote gunale made apada kafirin toro de la iblisa in toro de la Allah farawna bonso in toro de la fok de nana jokkono barala ikabago de cey ni de la ni wala sabasoro ne benge la jaba fu fana dusu petiene ni ko abo do sabasoro président Touré ja aga ba digo ko wala ko be ala ga bara benge la jaba di fana ala ga bara wo ale ka ko wala ga bara do aba ko kadni ala ga bara do dra ala ga bara do ni ala ga bara ni kafiri ga bara le shi da bara aga da
mamara de Aha. hakilina dɔ bɛ ne la Naam. o ti falen fo ka saya se ma Ah. ala ko in na quoi Mhm. a bɛ ne kun na quoi Mhm. mamara tant que ala bɛ yen wa ala bɛ yen Mm. tant que ala ko ye tiɲɛ ye wa ala ko ye tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ tiɲɛ min ɲɛ Mm. mamara ala ka ɲi de Mhm. hali bi taa mori minnu fɛ n'u b'a fɔ ko n ye ala tɔgɔ kɛ ka fa wuli karisa la n ye ala tɔgɔ kɛ ka karisa kɛ tan nkalon f'i ye Mhm. jinɛjuguw tɔgɔ don Mhm. ala tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ tɛ se ka juguman kɛ Mhm. an ka fura birilen don worow da la n tɛ n ye dɔɔnin kɛ moriya la E moriya kɛ min? ne ka moriya la ma kɛ le 18 août 2020 E moriya kɛ jɔnni ye? an de baara kɛ a sini ye coup d'état ka ɲa o waati la n kun bɛ wele ko morikɛ kisɛ kelen fili O ka ɲi terrain kan don. Fɛn min ye mori. ni n ko kisɛ marifa kisɛ ko Ayi sa tɛ bɛɛ bere sugu de ka ɲi sɔrɔsiw nɔfɛ kɛlɛ kan. non n tɛ Ka bila u ɲɛ. n tɛ gɛrɛ Ni baara kisɛ min bɛ na i b'o kunbɛn. n bɛ coup d'état baara kɛ nka n tɛ gɛrɛ baara kɛ n ka mori dɔ sara ten président dɔ ka baara kɛ u ye kisɛ kɔngɔ a la farafinna jamana dɔ la wala n'an seginna ka don gafe kɔnɔ ala ye kafiri in malo den nana jɔ kɔnɔbara la walasa k'o ko dogo ba la a ye den wele ka muru de bɔ a ta kɔnɔ ni ye tɔgɔ min da b'i kantigɛ kuma tɛ k'a f'i ba ye mɛlɛkɛnin ɲanina mɛlɛkɛnin tɔɔrɔla su kasi tile kasi bamanan fɔ mun fɔ cogo tɛ fa bɛ n fa nka a ma ɲa ala y'i to a ka masaya la ka den da labila a ko n fa de ye kɔnɔ dan na i b'o bɔ a bɛna binkan wa kunun dɔrɔn a ye muru de bɔ ko ni n y'a f'i ye k'a bɛ n fa wa a fɔlen fili ye nin ne bɛ lahara ta a tɛ se o ma ba ni ɲɛji ala b'a kɔlɔsi ba ni maloya ba ni kumasulu y'a molokolu da yan nɔ ba ko mun y'a bila nin na den ko k'a y'o fana fɔ dɛ k'a ko k'e de banna a bolo e cɛ ko tuma a b'a dimi bɔ e la ni ne ye aliharam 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 a diɲɛ diɲɛ wulila a ka yamla n'o diɲɛ wulila a ka yamla a ka yamla bɛ kɛ n'a ye muso siri ka samara kɛ paro ka den tɛgɛ minɛ fo gendarmerie la wala o y'a ɲɛ ye ka taa commandant de gendarmerie fɛ yen ka plainte dun i bɛ sebe tɔgɔ dɔn ayi sebe fajuruba kamara a denkɛ bɛ yan kasimu kamara maison blanche fajuruba kamara sebe a n'a terikɛ duga keyita a b'a fo mamada sebe taara a mɔn i ko to lɔgɔma bolo da a mancogo man ɲi u y'a mɔn i ko to lɔgɔma o ye haramu de bolo da a o de ka ɲi ma fa bɛ legere ka na n'a ye ka kumakanw ta ayiwa ka sɔrɔ ka taa di babaji ma o bɛ kɛ babaji ye kiri sigi tuma min na ko kafiri mushrik procureur yɛrɛ ka kuma kɛr'o fɔ kafiri mushrik mun y'i bila nin na ala a ko n ye n ta sara muso de la sabu a ye dilan tigɛ na fɛn fɛnɛ kun k'a malo o de y'a to n ye nin kɛ procureur ko ne ye san 20 kaso ɲin'a ye a y'o d'a ma o dɔgɔyara o ko ka dɔ fara o juge fana ye tila ka dɔ b'o la o mais le juge l'a finalement condamné à 10 ans de réclusion criminelle ko procureur ko san 20 kaso datugunen mɛ ko hali fenêtre t'a la siyoni kelen ne b'a kɔnɔ ko lasi sesurunin tun bɛ min kɔnɔ mais juge o nana ko k'a kɛ san 10 ye kaso datugunen mɛ ko fenêtre t'a la siyoni kelen tasale tɛ yen lasi tun bɛ min kɔnɔ u bɛ lasi labɔ safurula u b'a fara lasi kan ye ala tɛ bɔ yɛrɛ bɛ kɛ u b'a fara kan ye quoi u bɛ lasi fara kan ye wara bɛ Dakar bi taa la bɛ bi taa o bɛ dan segu la dɛrɛ ni ala ka jɛ a bɛ bɛɛ fo a bɛɛ wale ɲuman dɔn barika da bi tɛ juma ye wa bi an tɛ k'an bɛn da ɲɔgɔn ye o ye tiɲɛ dɛ nin ko ye min filɛ nin ye an lamɛnbaaw tɛna nin ko baro kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ baro in na yala o ni cɛ in ni ko wɛrɛ kan ka k'a la min tɛ san 10 kaso ye san 10 kaso
walima o n'a sɔrɔ a jo don parce que muso in de ye a se a ma est ce que muso in fɛnɛ dun muso in ta y'a la jumɛn ye voilà c'est à dire a ye dilan tigɛlen min k'a muso la a cɛ la awɔ n'o o kuma falen min kɛra nin yala ni ko ma kɛ ko bɛ dɔn wa yala ni muso tun b'o kɛ dun est ce que an kun bɛ ye kɛnɛ in kan nin ye kumaw ye sa maaw na weekend baro kɛ o bɛ kɛ nin kan siga t'a la an kɔni ta ye foli ye ka di na bɛ ba bɛɛ lajɛlen ani duwawu k'o kɛ bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ ka fasokɔnɔsigi duman di anw yɛrɛ ma yan babada ka tunga diya tubarangew la i m'a fɔ ko i tɛ dimanche ka fɛngɛ voilà bon comme dimanche fasojɔ kɛnɛ bɛ sigi normalement chaque dimanche 17h 18h30 mais tiɲɛ na ci b'an bolo voilà ni weekend in na a tɛna se ka kɛ parce que hali n yɛrɛ tun b'a fɛ k'a karaba sini nka sini o yɛrɛ de ye kow daminɛ ye voilà o bɛ taa kuncɛ fo dimanche fajiri donc a tɛna se ka kɛ nin weekend in na n'Ala sɔnna an bɛna ɲini k'a kɛ siɲɛ wɛrɛ inshallah walasa maaw kana n'u sigi ka heure kunbɛn an ye radio tacogo fɔ bɛɛ ye direct an bɛ numéro ni fɛn minnu bila dɔnnibaru sanfɛ sɛbɛnni bilamani min b'o la n'i y'i bolo digi o kan n'i connectelen don dɔrɔn i b'a ye radio bɛ sin ka na direct a b'a se i ka application ɲini YouTube kɔnɔ ou bien foyi n'i ma ni dɔw b'a envoyer ka sɔrɔ si t'a la i bɛ se ka an yɛrɛ sɔrɔ i bɛ se ka bɛnkɛ wele 76 29 62 76 voilà n'i y'o wele an b'a ci ma walima ne wele 74 56 13 34 a banna an bɛ bɛɛ fo a bɛɛ waleman don ala ma basi kɛ ntɛnɛn don a ye ɲɛ 17 n'o tana gosira tile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ